Mangayo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma. Ambalma shirifla flebagaw Mali kono ani Mali koka ambe folini walinyuma do nyeshi aw bela jelema kran jemukan ci wara matrafabaw jemukan ci wara ali jemukan min be senekelaw bagamarlaw monikelaw jiriturlaw abe wele blani bela jelema alhamdulillah bi jemukan ci wara hukumu konnana ayanse dugumina o yinyono niko nyono aba klijigi che badola minka baraw bela jele ko ni nyeshina cikelaw ka u deme ka tuguko wasa cike abisi ka yakube anga jamana konnana tugumina o ce baye jaje baye ni bela jele ba don sabla ay ko baw chamanke Mali konnana amena krofodi ama jaje assalamu alaikum. Maaleykum assalam. Somogo bedi kurbasi alhamdulillah bama kawdu bashitula aw bismillah aw borago so aw nana ko so jemukan ci wara ka wuli ka seyma nyono kono bi yam bismillah bonyeni karama kono a jaranya benama ka fara jaje ka ambalma cikelaw ka bo office di Niger a zone konana ka bo jabali kurmare alina woro chama je crois que mo chama be kene kono bi aw bela jelen sogoma aw bismillah jemukan ci wara kene kam jaje alhamdulillah bi en série ma a kunti do ware sabla a dogolete mashila Mali kono bi femi nokoko ako a gelea bado na la nyina kusobe ka kayeni ko chamanye anga jamana kono o nokoko jaje ni maye e nyininga ki ka se ka do fala yallo e bisika mundi fala ambe wakati mne ko bi d'accord vraiment mbe aw foka wali mando mbe aw bismillah boni ko neka kuma bi ne joro fila de bene buru engrais ferré la ne be société de représentation société Humani SA ne a PDGD abe engrais ke akacha sambi sabayina Mali kono nate ke fole abe se ke flanay o ko fe office de Niger ñono circle ne chambre de l'agriculture présidée ne be bamako bureau la mbe apekam na donc assemblée fana min tumbe sa ne commission de wol mariage donc ala sago ni ya ni nga engrais ko la mbese ka fo ñina engrais gelya ko ma yala mbese ka syria ni ya ta office de Niger la bi comme ambe bi office de Niger zone wolulay dugu cité mi maka engrais sur 100%. Abe domne ko bi ibsoko dugu lol la fay sun wolula ni ya ta ñono zone jabali zone molodo zone ndembugu zone mbewani zone kolongo masina o de zone wolulay be ave cité ani groupement benda bi munum financer sheider bi munum financer faram fashi bi munum financer ani munum bassa direct mugo cité bi mugo mima engrais soro bi malo turla ala barkala ere be se ka malo foro laji bi man be engrais soro 100%. Donc peut-être gelya mimbala a fora suwa sombeke abi daliga ke samusa da ni ya ni yininga o nana ni gelya chamaye parce que suwa so at damina jonna papier soro jonna bo mogo tisika engrais soro jonna fo engrais be ci ñina a damina wati gelya chamankera ni ya laji fournisseur cité ka damina 2017 2018 2019 moko min ka wari sarala o be sharia benna donc wari ma seka sara gelya kera ñina jabi bora gouvernement pribo DAP wa saba ani kema kononto ani biduru DAP fiman gere sugube no ay MPK wa saba ani kema segini biduru ire wa saba ani kema saba ani biduru donc gouvernement tout ya pribo parce que ya appel d'offre denana ya pribo o ko fe gelya kera commission munum be office de Niger munum be engrais nyina nerbo commission na ya ton sikke uni cikelaw ya nyini uka se fournisseurum uka laje uka dobo prix la pour que uka nyini uka campagne kana tien usigira ya chambre régionale ci ani délégué général ya uci fournisseurum fournisseur benana segu e ñoy ko ya dobo prix la
ire o ya keme sabani bi duru wala MPK o ya keme nani duru wala DAP o ya keme filani bi duru wala o bennaka donc beka a ñini banque fe o chambre régionale ani délégué fana o ya mission wuli o tarafo banque la comment on banque o ben banque ya yamre di problème foital mo ko ka ñi la ñi ke donc o doni bi engrais libéré la office la bi akachak do ya engrais sur akachakalo filay do ya sur akachakalo sabay do ya bi ko ni be ya engrais sur 100%. Donc commencer à banque commencer à financement ke ni ata ceder era aka engrais sur 100% ou ko bari fana sara. Donc c'est ça halisa suwa son baraka ñi anko suwa son ka ñi cioko warala parce que min tumbe ke koro nafama yala tellement comme ça segana sigalaw segana donc a beseka ke cioko warala donc en tout cas démarche damina anko office du Niger ou ka laji est-ce que suwa son a teseka ke ji songo comme sigalaw ka nga ji songo sara na a força ube min soro aka buka ji songo na beba soro engrais ko uba sa sugu pirla ga gouvernement bi min duma suwa son comme ubi ji songo sara gouvernement be wari sara officier directement office babu ko ji songo na donc beba lafia mankan foital donc antunya o bara damina donc halisa ambe continuer kañini pour que cigalaw be se ka demen soro donc odo premier ministre ya question pusangu ako mununti ji songo sara anko ulu fana o bese ka balosa ka demen kuy non te ni ala je bi na force bi magnon sera ño sera na force so songa ke bi abetabi donc abetani cheni anya o defo donc ala yake dongo awnana nga o bese ka ñini kelge bi moko si konte bi moko mi ma engrais so au fil du Niger la bese ka fiye fana halisa nek camion balance do beta bamako do beta san yorobe siga be engrais so kile donc vraiment engrais ko koni agele akontala ali na soro subvention aw ma soro o ma kev défaut fiye aw ka bara konnana suwa so soro kon défaut peut-être be sigala were bi ubadu la fera parce que ka koro siantumba soro uma engrais soro peut-être halu ya engrais soro ba soro doni ba fo suwa son papier ma soro folo ga bi be ya ka engrais soro 100% be sega ni kalke ni tara banque la sa ba soro cikela to nembe pour ko financement ka be ka engrais soro le 100% o hakli sigile no problème wore foita an bɔra sisan ka Elhajo Jajeba ka kɔrɔfɔw lamɛn min bɛ tali kɛ nɔgɔyaba min kɛra u fɛ wasa cikɛlaw bɛ se ka engrais sɔrɔ lafiya la cogo min na a da sera o bɛɛ lajɛlen ma an bɛna kɔrɔfɔ di cikɛlaw yɛrɛ fana ma wasa olu fana mun y'a kɛbagaw ye u ka se ka fɛn fɔ an ɲɛna hali bi diɲɛma ka dɔn k'a fɔ engrais ko a bɛ lahalaya min na bi office du Niger zone kɔnɔna na an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ an bɛna kɔrɔfɔ di ale ma an ka laɲini ye min ye ja ye min fɔ o cikɛla bɛ ka laɲini cikɛla ka hɛrɛ b'o de la ɲɔtɛ subvention ko an ma lafiya foyi a la a tɔrɔgɔ ka ca a kuma ka ca nin de tilennen don n'a kɛra nin ye an bɛɛ bɛ fara ale de kan sisan k'ale dɛmɛ pour que baara in kɛ kɛ tan parce que an tugura ale yɛrɛ la mun na tilelenya ni tugura maa tilelenna n'a y'i bila sira min kan n'a jɛra k'o minɛ est-ce que a bɛ fili an kɔni ka hakilila ye min ye mɛ ani zone maa kɔni tɛ yen tɔnna ko min bɛ se k'a fɔ i ma engrais sɔrɔ fo n'i ye juru sara bali ye dɛ an t'o kɔni dɔn n'i tɛ juru sara fɛn tɛ se ka d'i ma siɲɛ fila o ɲɔtɛ n'i bɛ juru sara i bɛ ka laɲini sɔrɔ o laɲini yɛrɛ n'a sɔrɔla n'i tilela k'a sara ni ko wɛrɛ nana i bɛ don o kɔnɔ nka ni caution ko yɛrɛ n'a sera ka dabila bi ka engrais ko bolo yɛlɛma nin kan ne bɛ hali ni cikɛlaw mana yɛlɛma ale ka so dɛ a kɔni tɛ taare dama ye a ne fɛn fɔ min tɛ taare ye kuma min kɔni bɛ ne fɛ ka fɔ o ye nin ye halisa an bɛ an balima serifila filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ wɔɔrɔ min na bi o ye ɲɔnɔ ye n'i ko ɲɔnɔ an da sera ma a bɛ an hakili jigin Mali sɛnɛkɛlaw ka tɔnba n'o ye HPCAM a ɲɛmaaba min bɛ ɲɔnɔ cercle kɔnɔna na n'o ye Elhajo Jajeba ye ani cikɛlaw ka bɔ office du Niger zone bɛɛ lajɛlen na u bɛɛ lajɛlen bɛ an bɛ ka babu
kɛ fɛn min kan bi o de ye engrais ko ye Jaaje a da sera ma Tarawelekɛ fɛnɛ bɔra sisan ka o kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sɛmɛntiya halisa mɛn da ye mɛn tigila ye an bɛna kɔrɔfɔ di cikɛla wɛrɛ fana ma halisa fɛn min ye engrais ko ye a ka se k'a kungun n'a ɲɛɲɛ k'a tɛntɛn k'a woloma walasa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ engrais ko a bɛ cogo min na bi ɲɔgɔn zone kɔnɔna na a ka se ka dɔ fɔ an ɲɛna o la Jaaje y'a fɔ cogo min na engrais ko gɛlɛyaba tɛ yen bi parce que engrais sera yɔrɔw la kabini sɛnɛ mɛ daminɛ Jaaje kɔni ka engrais taara magasin na kabini cikɛ mɛ daminɛ subvention ko gɛlɛya kelen a jirala bɛɛ lajɛlen la mun bɛ se bɛɛ k'i kɛ engrais san jɛ la parce que an bɛ don min na komi bi mois d'août satɔ don ani ni subvention nana bi a tɛ mɔgɔ ɲɛ cikɛla ye bilen dɛ malo ye wolo daminɛ malo dɔw yɛrɛ bɛ ne kɛ bilen n'i kun y'i sigi k'e bi subvention kɔnɔ subvention nali i bɛ taa kɛ mun ye bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ a la ni subvention kɛra fɛn a n'a sɔrɔ sira fɛ yen bɛɛ kɔni ye engrais san banques fana n bɛ gɛlɛya caman kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ sɛnɛkɛlaw la ka sanga dɛmɛ ma sɛnɛkɛla minnu b'a la n'u ka tɔnw sinsinnen don minnu ye groupement ye minnu ye association ye minnu ye AVO ye ni danaya b'u kan banque ye engrais jɔyɔrɔ kɛ engrais jigiya kɔrɔ a bɛɛ ye engrais sɔrɔ an bɛ mun fɔ ka da o kan laɲini mun fɔtɔ filɛ nin ye a kɛ jateminɛ ka kɛ komi n'i bɛ jisɔngɔ subventionné subvention mun bɛna engrais la a kɛ jateminɛ k'a kan komi jisɔngɔ subvention lala subvention ka kan ka di minnu ma u ni ka maa laadiriw ye an b'a fɔ u ni ka maa laadiriw ye jumɛn ye ni jateminɛ kɛra commerçant bɛ ka kɛ engrais di mɔgɔw ma subvention san kelen a tɛ na san fila a tɛ na san saba a tɛ na commerçant ka wari commerçant bɛ baara kɛ n'a ka wari de ye o san saba juru taara san naani juru n'an tora ten a bɛ dabila dɛ donc o diya ye jumɛn ye lala n'a tora gouvernement ni office cɛ office ni wari sɔrɔ joona nka n'a kɛra an fa dandama ye lala o de b'a to u t'a sara ne ye mun jateminɛ kɔrɔfɔ in kɔnɔ o y'o ye parce que n'a kɛra an fa dandama ye n'i y'a ye commerçant ka wari tɛ di san kelen san fila olu bɛ ka juru ta ka juru don anw na subvention tɛ na olu fana u bɛ diɲɛ u ka wari kɔ wa a ka gɛlɛn dɛ lala n'a taara o sira fɛ lala gouvernement n'o sira minɛ sɛbɛ k'o ye k'a wari sara office ye ɔ n'a taara komi jisɔngɔ n'i ye jateminɛ kɛ jisɔngɔ bɛ taa komi 17,000 tari kelen 17,000 engrais mun ka kan ka subvention n'i ye engrais jateminɛ subvention bi hakɛ mun ta tari kelen jisɔngɔ na tari kelen la subvention bɛ taa fo 8,000 ni dɔɔnin o 8,000 ni dɔɔnin n'i y'o la o jateminɛ kɛ k'o bɔ jisɔngɔ na 13,000 la k'o bɔ jisɔngɔ na tɔw ka komi 5,000 o tuma na kolɔn sɛnɛkɛla kɛ jisɔngɔ sarata bɛ taa bɛn 5,000 ma tari la o nafa de kɛ bon anw ka bi ka tɛmɛ engrais ko in kan o y'a damana subvention a bɛ komi subvention bɛ kɛ engrais la bilen mais subvention kɛra jisɔngɔ na o lafiya de kɛ bɔ anw kan n'o sera ka bɔ a sira fɛ fɛn ɲuman si tɛ bi kɔlɔn ma lafiya la ka tɛmɛ o kan ne kɔni bɛ mun kɔni fɔ o ye nin ye n'a fɔra engrais ko gɛlɛya kɔni tɛ anw fɛ yan an bɛ dugawu kɛ ni ji m'a tiɲɛ parce que an b'o fɔ ka d'a kan ji min kɔni n'a m'an fɛ bi ɲɔnɔ malo kɔni turula dɔw wolola yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ ne kɛ bilen n'o kɛra engrais na kuma ye o tɛ ɲɔja fiɲɛ fɔlen ɲɔ kɔ o ko nin ye baara in bannen ye dɛ ne bɛ mun fɔ kɔrɔfɔla o ye nin ye hakɛto b'a kan i jara kɔrɔfɔ ɲɛna kosɛbɛ jarakɛ halisa an bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ ɲɔnɔ sabula n'i bɛ fɛn fɛn na i k'a fɔ a ɲɛ kan an bɛ ɲɔnɔ ka sabu kɛ Jaajɛba a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ka ɲɛsin cikɛlaw ma su ani tile walasa fɛn min ye sɔrɔ o bɛ se ka sabati cogo min na halisa cikɛlaw b'an bolokɔrɔ témoignage hukumu kɔnɔna na an balimakɛ dɔ fana b'an kɛrɛfɛ an bɛna kɔrɔfɔ di ale fana ma dakuruɲɛ fila b'a fana bolo ka fara fɔlen kan halisa balimakɛ isalamu alaikum. Ne tɔgɔ Abdulayi Jara ne bɔ ɲɔnɔ kilomètre 26 bon sɔnni ka don kuma na an ka cikɛla ɲɛmɔgɔw ne b'olu fɔ fɔlɔ parce que u y'an sɔmi Chambre d'agriculture
ani an ka délégué général n b'u fo olu de kɛra mɔgɔ fɔlɔw ye minnu y'an sɔmi k'a fɔ an ye an ka wuli k'an jɔ an k'an ka engrais ɲini anw kɔni ka engrais bi ta Elhaji Jayaba fɛ kɛ kɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na fɔ bi office kɔnɔ yan cikɛla mun bɛ yen k'i bɛ ka engrais sɔrɔ o fana kɛra juru sarabali ye sinon office cikɛla bɛɛ y'a ka engrais sɔrɔ bɛɛ y'a ka engrais sɔrɔ an ka hakilila ye mun ye diɲɛ ko o ko n'i y'a ye i bɛ dɔ la o ka gɛlɛn i ma se ka ɲɛ foyi sɔrɔ o la ɲɛnamaya don i b'a jateminɛ n'i sera k'a yɛlɛma o hukumu kɔnɔna na an kɔni bi a ka d'an ye n'a sera ka kɛ gouvernement fɛ subvention ko mun bɛ yen nɔ n'a bɛ gouvernement ni cikɛlaw ni julaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a sera ka yɛlɛma ka kɛ jisɔngɔ ye alihamudulilayi an b'a fɔ tare tare o la an minnu ye cikɛlaw ye an daw bɔ a kuma na commerçants fana olu daw bɔ a kuma na a bɛ to office ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ peut-être an kɔni ka hakilila la o bɛ sɔn ka nɔgɔya anw ma ni an filɛ sira mun ka ye parce que an filɛ sira mun kan an ye gɛlɛya fasuguya bɛɛ sɔrɔ a la sen dɔ taw ko il faut cher o juguyara ka tɛmɛ caution kan papier mun bɛ sɛbɛn ka d'a ma il faut cher juguyara n'o ye bon ɲinɛ ko an bɛ segin ka na caution nɔfɛ an bɛ se k'o fana ye ɔ n'a ma recenser tuguni k'u bɛna an bila il faut cher in bolo kan tuguni bon il faut cher message de bɛ n'i kunna téléphone na ko ni engrais hakɛ in b'i bolo bon o ye message min bɛ n'i kunna commerçant dɔ tɔgɔ bɛ sɛbɛn o la o commerçant yɛrɛ salon ta commerçant dɔ bɛ yen nɔ ko a k'a ka engrais ta ka taa Buguni bon Buguni dɔ bɛ ɲɔna yan mais ale taara ka engrais bila fo fɛnkɛ Buguni a taara ka engrais bila fo Sikaso Buguni bon ɲɔnɔ message bɛ kunna k'e ka t'i ka engrais ta Buguni mais e ka engrais fournisseur bɛ fo Sikaso Buguni bon sɛnɛkɛla anw dun kalanbali de ka ca mun kalannen to ye an kɔni bolo fɛn yɛrɛ yɛrɛ n'a bɛ se ka yɛlɛma dɛ k'a bila office yɛrɛ ni gouvernement cɛ o ka fisa o y'an ka hakilila ye n'a sera ka kɛ ten o ka fisa an b'a la fo aw yɛrɛ minnu bɔra Bamakɔ ka na an bɛ dugawu k'a ye kɔrɔfɔ ɲɛna an yɛrɛ b'i fo kosɛbɛ an fana bɛ dugawu k'i ye ka tila ka dugawu ɲini k'i fɛ Elhaji Jayaba bamananw ko su min b'i diya o b'i dɔn depuis o wulada fɛ vraiment ne nisɔndiyara kosɛbɛ nali n y'a nafa ye sabula n bɔra ka cikɛla ninnu lamɛn i ye fɛn fɛn fɔ sisan u bɔra k'a bɛɛ lajɛlen sɛmɛntiya n'o de ye k'a jira k'a fɔ cikɛlaw aw tɛ da aw tɛ sunɔgɔ tant que n'o olu ma lafiya sɔrɔ donc hali bi Jajɛ ni maa ye ɲininka i da sera ma i ka kɔrɔfɔ daminɛw la i y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi cikɛla bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔ sɔrɔ samiyɛ a bɛ yɔrɔ min na sisan ani nɔgɔko a lahalaya yalɔ a fila a bɛ tali kɛ ni ɲɔgɔn ye halibiya halisa n'a fɔra k'i ka fɛn fɔ min b'a to cikɛlaw halisa minnu m'a faamu ani minnu bɛ ka a ŋunuŋunukan fɔ fan wɛrɛw fɛ ka se ka nɔgɔ bɔ a la pewu yalɔ i bɛ se ka cikan jumɛn lase olu ma. d'accord halisa n bɛ segin foli kan bi mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye cikɛla ye n'i ye cikɛla ye dɛ i tɛ se ka ŋunuŋunu kan fɔ nka dɔw tɛ cikɛla ye a da sera obusɛr ko ma n y'a ye hali mécanicien message bɛ ci o ma dɔw hectare 10 hectare 20 k'a sɔrɔ 0,50 t'u bolo a b'a sɔrɔ dɔw bɛ hectare 100 b'a bolo a t'o sɔrɔ a tɛ engrais sɔrɔ est ce que o ye cikɛla ye donc ne kɔni bɛ min f'i ye ɲinan ni ala ma baasi kɛ office bɛ sɔrɔ kɛ a ma deli ka sɔrɔ min kɛ parce que n tɛ se ka kuma ban ni ma office PDG kura min bɛ yen ni ma fɔ parce que n'i y'a lajɛ bi foroko anpe n'i y'a lajɛ a nana kalo dama a y'a baara min kɛ office la n bɛ se k'a fɔ kabini office sigira ɲɔgɔn na ma kɛ parce que yɔrɔ caman ji tun tɛ taa a y'a baara kɛ ji bɛ taa cogo kelen donc o fana tun bɛ gɛlɛya caman ji tɛ bɔ foro kɔnɔ yɔrɔ dɔw fana tɛ ji sɔrɔ y'a dɔn gɛlɛya bi ala barika la bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ yɔrɔ caman dilanna donc a y'a baara caman kɛ donc a fana kabini mɔgɔw sera ma a y'a ɲini u ka jija pour que mɔgɔw ka engrais sɔrɔ ale kɔni a bɛ jija gouvernement
kɛrɛfɛ pour que situation bɛ se ka sɔrɔ nka ni o sigira a bɛ se ka na ni tiɲɛni ye donc y'a dɔn ale fana ye hakilila ɲuman di mɔgɔw ma donc ko halisa kɔni a b'a ɲini pour que office bɛ se ka situation sɔrɔ cogo min bon ni an y'a min hakilila min kɛ ni o kɛra o de situation pire ye o kɔni a nafa tɛ commerce ka a nafa tɛ gouvernement a nafa bɛ cikɛla yɛrɛ de kan donc an tɛ foyi ɲini o kɔ vraiment bi kɔni ala barika la an bɛ dugawu kɛ ala ka samiya ɲuman d'an ma n'o tɛ samiya fana ni sanji ma na samiya tɛ koyi ala barika la tile fila ni sanji nana nka halisa ni donna foro kɔnɔ bi n y'a fɔ cogo min malo dɔw bilenna na o tuma engrais sɔrɔ bi hali ni engrais di ma fɔ a bɛ mun ɲɛ ye donc vraiment office kɔni bi cikɛlaw fo bɛɛ ɲɛsinna a ka baara ma donc samiya kɔni ni ala sɔnna ni ala ma baasi kɛ ɲinan office bɛ sɔrɔ min kɛ an ma deli ka ɲɔgɔn na sɔrɔ ala sago sago an balimaw an sɔgɔma ne ye ali danbele ne ye cikɛla ye ka bɔ N6 Sagnana commune yɛrɛ dɔn Sagnana na zone de ɲɔnɔ an bɛ kɛnɛ mun kan an bɛ wasa kɛnɛ kan an bɛ sirifila mɔgɔw fo u ka taama la ka se fournisseurs ma ka cikɛlaw lamɛn engrais ko kunnafoni na an b'u fo u nana hɛrɛ la ala k'u segin hɛrɛ la an ka cɛkɔrɔba ye kuma mun fɔ n'o ye Alaji Jaje ye ka sanga engrais ko ma bi kɔni alhamdulilayi cikɛla an b'a fɔ an bɛɛ engrais sɔrɔ mais n'an kun sigira kɛ subvention kɔnɔ a kun bɛ kɛ magosa ye komi an denkɛ y'a fɔ cogo min na mun ye Abulayi Jara ye a ko an b'an ka cikɛla ɲɛmɔgɔw fo o ye tiɲɛ sabu olu de y'an lasɔmi an kana an sigi k'a fɔ an bɛ subvention kɔnɔ an ka engrais ko ɲɛɲini an ye engrais ko ɲɛɲini bi kɔni alhamdulilayi bɛɛ ye engrais sɔrɔ bangew ma gɛlɛya don an na fournisseurs fana ma gɛlɛya don an na cikɛla kɔni bɛɛ ye engrais sɔrɔ ka sanga fo n'a sɔrɔ mun ta kɛcogo ma ɲɛ bamananw b'a fɔ ko n'i y'a mɛn an ka taa kunu ta yɔrɔ la ko gale de jara n'i ta kɛcogo ma ɲɛ gɛlɛya bɛ don e de ta la ɲɛ de alhamdulilayi an bɛɛ ye engrais sɔrɔ nka ka sanga kɔrɔfɔ nana yɔrɔ min na sisan ni cɛkɔrɔba y'o fɔ mun ye subvention ko ye k'a bila office ni gouvernement cɛ o nafa ka bon k'a bilalen anw ni gouvernement cɛ sabu n'i y'a jateminɛ a ye san 3 de fɔ a ko 2017 2018 2019 fournisseurs ka juru bɛ gouvernement na a ma sara n'an taara ten a bɛ dabila de n'a bilala office ni gouvernement cɛ olu se ka di ka ɲɔgɔn kɛ ko fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ anw ni anw cikɛlaw ni fournisseurs ni gouvernement cɛ kan bon baara in kɔni n'a ɲɛn'o bolo kan o bɛ diya anw cikɛlaw ye kosɛbɛ n'a kɛra ten ni hakɛ mun bɛ kɛ subvention ye cikɛlaw tɔgɔra n'o tigɛra ka bɔ jisɔngɔ na jisɔngɔ tɔ mɛna to mun ye cikɛlaw k'o sara gouvernement ka subvention in nafolo kasa bɛ di fournisseurs ma office ma baara in n'a taara ten ne hakili a bɛ ka taara ye ka sanga an ka cɛkɔrɔba da sera yɔrɔ dɔ ma a ko a bɛ office PDG kura fɔ tiɲɛ yɛrɛ la office PDG kura ani foli ka kan a nana furanjɛ kunkurunin mun kɔnɔ salon ɲama y'a sɔrɔ ji bɛ ka anw ɲɔ minɛ cikɛlaw salon ɲama y'a sɔrɔ ji bɛ k'an bɛɛ ɲɔ minɛ ji tɛ taa fiyewu bi n'i y'an ka dingɛw lajɛ alhamdulilayi tiɲɛ yɛrɛ la ani foli ka kan n'o ɲɔgɔnnaw cayara ne hakili la cikɛlaw an bɛ sira sɔrɔ hali bi kuma mun b'an fɛ PDG a ka hakili to cikɛlaw la kosɛbɛ an y'a dɔn a nana an kama nka hali bi a ka hakili to an na an ka fournisseurs ani an ka bangew u bɛɛ nakun ye cikɛlaw ko ye an bɛ gɛlɛya sɔrɔ u bolo dɛ nka hali bi cikɛlaw jigi bɛ da olu de kan k'u mago dilan bon baara in kɔni kɔnɔ ne ka kuma a ti jama vraiment a nana a diyara n ye a bɛnna ma an b'a fo an bɛ segin k'a fo fɛn min b'a natɔ sɔrɔ o kana segintɔ sɔrɔ ala sago a sago. ne tɔgɔ ye Musa Sakɔ zigilen don Moribo Kinbiri wɛrɛ la Moribo Kinbiri wɛrɛ la nka n bɛ Kurumari représenté an ka cɛkɔrɔba y'a fɔ cogo min na n'o ye ɲumani SCA ye Alaji Jajeba a ye fɛn fɛn bɔ 200 don foyi t'a jɛ u ye engrais se a seyɔrɔ bɛɛ la hali n'o y'a sɔrɔ bi
insécurité bɛ kurumari jaa ye sera ka engrais a ka mɔgɔ bɛɛ furu ni engrais la an b'o foli k'a ye n'i y'a lajɛ bi kurumari bɛ yɔrɔ min na bi ka engrais donni ka taa di cikɛlaw ma an b'a fo k'a barikada ani ce ani maakolon landu an bɛ foli k'a ye tiɲɛ na an b'a ka kuma sɛmɛntiya kurumari bɛ engrais sɔrɔ hali n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen an y'a sɔrɔ an b'a fo k'a barikada n'i y'a ye maa o maa a m'a sɔrɔ n'i y'a ye maa o maa a m'a sɔrɔ o kɛ ko juguya ye maa o maa y'a kɛ k'a ɲɛ ɲumaniya ye se a ye engrais d'i ma an b'a fo k'a barikada. n bɛ wele ka min se n bɛ wele ka se cikɛlaw de ma n'i y'a nin bɛɛ lajɛ n'i mago ko a b'i dɛmɛ e fana k'i yɛrɛ dɛmɛ n'i yɛrɛ dɛmɛ dɛmɛ a bɛ taa ɲɛ parce que ni mago y'i dɛmɛ ni min yɛrɛ dɛmɛ n'a mɛnna n'a y'i bɛla a bɛ kɛ gɛlɛya ye ne kɔni hakili la n b'a dɔn fana ofisi cikɛlaw baarakɛlaw don parce que n'i y'a ye u y'a ni hakilila sɔrɔ n'i y'a o de f'i ye an ka chambre régionale fo ka délégué général fo commission minnu bɛ engrais ɲini k'a fo ka cikɛlaw fo parce que cikɛlaw u kumunu fɛ u bɛɛ n'a kan olu de y'u mandaté u y'a min ɲini fana u bɛɛ sɔnn'a ma donc o don ni u t'u ma se ka bɛn i b'a sɔrɔ bi gɛlɛya bɛ se bɛɛ ma donc ne bɛ min ɲini office du Niger cikɛlaw u ka bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn minɛ juru la politique ye tiɲɛ ye nka mɔgɔ ka nafa o ka fisa ni politique ye an ka fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la tant que an ma fara ɲɔgɔn kan an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la donc ne bɛ min ɲini mɔgɔw fana fo pour que aw ka bɔ fo aw ka da ɲɔgɔn na ni aw dara ɲɔgɔn na i y'a mɔgɔ bila i ɲɛ i ka da la e fana mɔgɔ min b'i kɔ f'i ka da la donc ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔ bɛ ɲɛmɔgɔ bonya ɲɛmɔgɔ fa kan ka kɔmɔgɔ bonya donc ne kɔni bɛ min fɔ office ne bɛ bɛɛ fo ko waleɲuman dɔn n b'a dɔn bonya bɛ bɛɛ yɔrɔ bɛɛ ka bonya bɛɛ yɔrɔ donc n bɛ dugawu k'u ye n bɛ dugawu ɲini fɛ an kɔni an bɛ min ɲini bi ala ka jamana basigi ala ka jamana basigi gɛlɛya min bɛ jamana ala ka jamana basigi jamana tɛ se ka basi fo an yɛrɛ dama ka tɛgɛ an ka da ɲɔgɔn na an bɛ dugawu kɛ jamana ye ala ka hɛrɛ k'a ɲɛ sago sago walasa kɔrɔfɔ bɛɛ banna san bamananw ko banbali ka jati dɔn ka ban jɛmukan ci wara ka wuli ka na ɲɔnɔ yan bi ka na ani ɲɔnɔ cikɛlaw ani a nɔgɔ labaarabagaw n'o ye ɲumani esa ɲɛmaba Elhaji Jajaba ale n'a ka cɛdenw ka foli ni bonyamasegin kɛ u ye u y'an bisimila bonya ni karama kɔnɔ a diyara an ye ani cikɛlaw ye masala sabula ani zone mɔgɔ caman bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi ka se k'an da don nɔgɔko la o diyara an ye kosɛbɛ an bɛ an filɛlikɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an tun bɛ ɲɔgɔn bi sɔgɔmada in na ka n'a k'an da don engrais ko la k'a kungun n'a ɲɛɲɛ k'a tɛntɛn ka bɔ ɲɔgɔn na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a la cogo min na an balima Serifila filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi ka bɔ jɛmukan ci wara hukumu kɔnɔna na min na bɛnna ɲɔnɔ faaba kɔnɔ yan Elhaji Jajaba ale jabala la yan nɔ o de kɛra nin aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalam. Anite yanga yo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma